An balimaw an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw fɛn fɛn sɔgɔlen don 424 la nin wagati in na an b'aw fo Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali yɛrɛ fɛnɛ kɛnɛmala ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi ye samedi ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an b'a fɔ ko bon week-end à toutes nos abonnés an b'aw bɛɛ lajɛlen fo i n'a fɔ aw yɛrɛ bɛ titre la cogoya min na an nana an ka walawala kɔnɔ ka sababuya kɛ maa caman y'an wele k'u ɲɛ bɛ kibaruya dɔ la réseaux sociaux sanfɛ ko u m'a faamuya o hukumu kɔnɔna la an y'a kanu ka se ka ɲinini kɛ ka a ɲini a sun kɔrɔ ka se ka explication yɛrɛ ye mun ye ka di mɔgɔw ma parce que bamananw ko tɛnɛni mana mun fɔ bama ɲɛguruko la k'a ti tɛmɛ o kan yan'an kana sigi k'an yɛrɛ ka avis personnel di on a préféré on a jugé aussi nécessaire ka maa wele maa mun fɛnɛ bɛ yen nɔ n'ale ti maa dogolen ni ale ye Sulemani Den ye ale yɛrɛ bɛ CNT kɔnɔ fɛn fɛn ye sariya ko ni kiiriko ni loi ko ye a bɛ tɛmɛ ale de fɛ a ka voter donc komi a b'a kalama kunun an ka jamana ɲɛmɔgɔ fo ka taa se premier ministre ma olu tun ye conseil dɔ kun labɛn conseil des ministres u tun y'o dɔ kɛ kunun spécial ka se ka kuma wagati yɛrɛ kow fɛnɛ kan o hukumu kɔnɔna la décret de convocation o labɛnna ka o ɲɛsin CNT mɔgɔw ma CNT mɔgɔw olu ka se ka labɛn dɔ sabati ka session extraordinaire dɔ kɛ pour que ka se ka kuma ko dɔ kan o ko ninnu police territoriale ko kuma bɔra yen nɔ de mais an y'a ye polémique bɛ ka ca a la bɛɛ bɛ k'i ta fɔ o hukumu kɔnɔna la an y'a essayer ka Sulemani Den wele k'ale ɲininka an bɛna ɲininkali dɔw tɛnkun ale la i n'a fɔ maliyɛnw yɛrɛ fɛnɛ bɛ a kalama cogoya min na donc an b'a ɲini aw fɛ an lajɛbagaw ka video in partager kosɛbɛ kosɛbɛ pour que mɔgɔw bɛ se ka a ko yɛrɛ information yɛrɛ jɔnjɔn dɔn allo salam aleykum voilà donc an b'a fɔ an ɲɛna an ni Sulemani Den ale bɛ ɲɔgɔn fɛ ale ye CNT membre ye n y'a fɔ a ye cogoya min na fɛn fɛn ye sariya ko ye CNT kɔnɔna la ale bɛ o ko kunna donc Sulemani Den i bɛ se ka folikan jumɛn di maliyɛndenw ma ani k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an lajɛbagaw ɲɛna. Oui, moi je ne peux que dire bonsoir ka bɛɛ fo ka ɲini bɛɛ fɛ ala ka Mali kɔlɔsima ala k'an bɛɛ bɛn. Amen. Ala ka jisuma kɛ fitinɛ dun ka jamana kɔnɔ a fura ye yarabi an bɛ lancer o kan bi yarabi ala k'a kɛ taa ɲɛfɛ ka fitinɛ nin bɔ an ka jamana kɔnɔ. Ami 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 ala ka dugawu minɛ. Sulemani Den i ye professeur ye ala y'i sigiyɔrɔ bɛn Kati ma nin waati in na i bɛ CNT kɔnɔ i ye sariya dɔnna ye kunun an y'a ye k'a fɔ conseil des ministres o kɛra an bɛ fɛ k'a dɔn conseil des ministres kɛlen a laɲini tun ye jumɛn ni jumɛnw ye. Oui, en fait, laɲini caman ba ma k'a kɔnɔ a bɛɛ ye mun ye a laɲini na k'a fɔ ko an bɛ waati min na comme sisan camancɛ fanga min n'an b'o kɔnɔ concertation nationale mun kɛra jamana in kɔnɔ ni bɛɛ bɔra kalama 11 et 12 septembre 2020 a y'a yira k'a fɔ k'a fɔ ko camancɛ fanga kan ka kɛ ka bɛn kalo 18 de ma nka kalo 18 a kan ka kuncɛ ni kalafiliw de ye komi an bɛ waati min na comme sisan kalafili a ma se ka kɛ fɔlɔ a ma boloda fɔlɔ n'a dun ma boloda a n'ale kan ka camancɛ fanga kuncɛ kɔrɔ ko camancɛ fanga tɛna se ka kuncɛ waati min fɔra o kɔnɔna na sariya dun a fɔra n ye aw bɛ mun kalama k'a fɔ ko charte min b'an kunna ale charte in bɛ constitution de dafa donc ni camancɛ fanga sera dan na k'a sɔrɔ kalafili ma kɛ i b'a ye k'a fɔ charte fana sera dan na donc laɲini ye mun ye pour que an kana bin waati kɔnɔ waati mun ni a bɛ fɔ a ma ko vide juridique donc diyagoya don camancɛ fanga sariya so min b'an kunna n'o ye charte ye a ka bayɛlɛma a to ka yɛlɛmali ka don a kɔnɔ a yɛrɛ de yɛrɛ b'o fɔ ko a bɛ se ka yɛlɛma a sariya kisɛ 21 b'a fɔ charte in jamana ɲɛmɔgɔ bɛ se k'a laɲini k'a la yɛlɛma i n'a fɔ camancɛ fanga wasabulon mɔgɔw fana bɛ se k'a laɲini k'a la yɛlɛma cogo min donc o de laɲini na k'a la bayɛlɛma ka d'a kan an bɛ lahala min kɔnɔ bi lahala nin ka gɛlɛn kosɛbɛ fanga to sariya kɔnɔna na n'o ye note min kɛra k'a laɲini kɛ a b'a kɔnɔ k'a fɔ ko a laɲini na k'a fɔ ko an bɛ waati min na komi bi komi cour constitutionnelle de tun ye n'i ye camancɛ fanga sariya ta i b'a ye k'a fɔ ko vacance de pouvoir ma organisé a kɔnɔ charte de la transition ma vacance de pouvoir tun organisé o y'a to gɛlɛya min y'an sɔrɔ mai kalo tile 24 o camancɛ fanga vacance de pouvoir ni an y'a cour constitutionnelle de y'a organisé cour constitutionnelle de y'a yira k'a fɔ camancɛ fanga la ni jamana ɲɛmɔgɔ tɛ yen a ka dankan bɛ se k'a nɔra bila o de y'a to
Pandaw bole fanga la. Asimi nana honorable. Ngaya depuis Asimi nana honorable tout na no jamana nyemo yi. Jamana nyemo tankante en play. Donc ni jamana nyagante en play. Flado. Walima jamana dangan kemere be sika sukanti. Walima la nyimbe jamana kono ko ka dobo soro ni fon na sen jamana kata ko jamana. Jamana nyemo dangan a wuli ka boyi. Donc iba e kafo afara ko ka ibayel male munke saria suina. O do e kafo ko vice président ka supprimer ka poste supprimer. Ka poste supprimer. Donc ni do ya poste supprimer. Ka soro ala inne do kafo ko ni jamana nyemo te dangan de kan ka se kan Europe là. Il fallait à ce moment organiser la vacance du pouvoir dans la charte. Comment fera ko jamana fanga saria sumbe constitution de Dafa. Constitution d'un quel cas, aux vacances du pouvoir organisé Kako. Ka fokoni tamana nyamoro teno. Wasa blo nyamoro te ba honorable. Donc on va tout ni watina. Et ba la yene munube au bon kono na ka fokoni tamana nyamoro te. Sama te fanga wasa blo nyamoro de honorable. O décorer au constitution kono Kako. Une conscience qu'on a na honorable qui est pinani en duru. Kalafilika ke. Ba kuma me tamante fanga la. Iti ka fokle ben duru kalafilika ke parce que kalafilika fanga te. Il faut faire tamante fanga da fa domina. La yini folo fleni. D'accord. La yini flana. Ne ya e papier mu sebe mu bora conseil des ministres kono. Debe la yini flana ba fo. Ko ambe wati mu na commission. Kele ababe bi tamante fanga to de kanga faraga ke le mangate ka faraga. On va faire durée de la transition. Donc, on va dire comme ça, on est psy durée de la transition. Quand on taninga sigi tuma be kalanyini, on est CDAO ni nyokonche. Donc, on a marabao ya ira bela kafo. Ko CDAO aname nyona, ambe kuma nyonyana. Dama tuku kuma nyonyana. En kambi nyina ani CDAO ni nyokonche, mumba tu abseka ton turikanga fratima chafangaka. Kasoro o benga maso. Kasoro o kuma make iba e kafo aka kele i kafo kambe chama cha fanga dure ko kuma fo parce que ni e dure ko kuma fo mo ka nga to hakila ka ko ni kuma do fo ta ka fo ka biya so benga maso ko afse ka jati se do nye maraba on fait comme afse ka jati ani jam mo partenaire mo nyomru ka fo kanya anga wati fo ka so ani mo mabel c'est vrai que souveraineté bambulu c'est vrai que amse ka anga sama cha fanga dure fo mais ame kulu mo ko na ma bo kulu ko na folo ja gwa e kuma nyo nyawi donc il faut éviter de donner une date alors que les négociations sont en cours pour que si nous sommes à femme nous sommes dans comment on peut faire maintenant un be la ni na un be avant provocation on met les autres devant les faits accomplis combattement ka bo akona donc il va e ka fo o konna ba ira ka fo tama cha fanga wati afora kanga na dado la tanke ama penkan soro ani c'est dans le niveau de folo tama cha fanga tirela abi fana ka fo iba la croatie ka fo ko kela europe on va ira ka fo ko embrassant assise nationale de la refondation assise nationale de la refondation avec recommandation chamanke afora ko recommandation fana de kanga la walia iba ka fo recommandation la walia ko afora ko CNT ko kalaje ko ka achemabo aba fo mo ko élargissement on va faire une recomposition, mais comme ça y a comment donner une recomposition ça. Il faut recomposer le centre conformément à la charte. Il va y avoir ni yo fo était à origine. Quand ça y a que c'est tant ça charte kono. Maman trop faut le mot c'est la semaine. Au moins peut centre kono. Donc conformément à la charte il va y avoir kuma do kuma min sariya kono te se kala waleya mun se kala waleya o e ka kema boy sente kono mo ma keme ani ma mo kan kele ngai bai wasa plot ye ma keme ani ma binani an wulo bladi to na fara ko a kema bo be talike ka do malide be ka se ka faranyonga aliki ma wora ka se ka faraka ma mun nu kan ko tado malikula kuma fara tuna beki tado malikula puki beka maliki kungankwe debita soro do be krefeti ba se kuta do malikula mais il va soro da tout tout na ni a chema bo
bɛ se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ o bɛɛ bolo minnu b'a to u bɛ se k'u da don Mali ko la parce que Mali ye bɛɛ de ta ye bɛɛ kan k'i nin don a la a bɛ fɔ o de ma hali bi mun bɛ fɔ k'a fɔ ko rechercher encore l'inclusivité unanimité tɛ sa mais inclusivité mun b'a to bɛɛ k'i yɛrɛ y'a kɔnɔ i b'a ye a bɛ fɔ fana an b'a kalama k'a fɔ ko gouvernement maa 25 nka n'i y'an ka gouvernement jateminɛ i b'a ye maa 25 b'a kɔnɔ fo kɛrɛfɛ gouvernement kɛrɛfɛ ministre mɔgɔ 25 bɛ yen mais an bɛ fɔ min ma ko kɛrɛfɛ ministre délégué o maa 3 fana bɛ yen n'i y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn i b'a ye mɔgɔ 28 don alors que o tun bɛ fɔ waati min na o sɔrɔla dialogue national tun y'a fɔ ko gouvernement man kan tɛ ka tɛmɛ maa 25 kan n'i dun tora sara kɔnɔ n'o ye o fana sɛbɛnna charte kɔnɔ ko gouvernement kana tɛmɛ maa 25 kan i b'a ye k'a fɔ fɛn dɔw don i b'a latilen k'an bila a latilen k'a ladon sariya kɔnɔ donc bayɛlɛmali kojugu ma f'a kɔnɔ bayɛlɛmali kojugu ma laɲini an bɛ waati min na o n'a cogoya de la a laɲinina k'a fɔ charte ka yɛlɛmali ka don a kɔnɔ mun b'a to an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ sisan a k'o ta en compte mais tiɲɛ don kabi kuma in fɔra kun i b'a ye bɔlɔlɔw kan mɔgɔ ye kuma caman fɔ tiɲɛ yɛrɛ la an b'a fɔ ko mɔgɔ ka sabali i ma fɛn mun kɔnɔ t'a dɔn fɔlɔ i ka n'i prononcer a kan n'i kɔnna ka kuma n'i tilara k'a ye k'a sɔrɔ i ye mun fɔ o t'a kɔnɔ a bɛ gɛlɛya ye e yɛrɛ mɔgɔ min y'a fɔ kan donc o n'a ɲɔgɔnnaw de don mais gɛlɛya wɛrɛ t'a kɔnɔ maintenant c'est vrai que session extraordinaire mun convoquera a bɛ ten de session ye 2 ye san kɔnɔ session min bɛ kɛ octobre kalo tɛnɛn fɔlɔ ani session min bɛ kɛ avril kalo tɛnɛn fɔlɔ nka olu 2 kɔfɛ jamana ɲɛmarabagaw bɛ se ka laɲini waati bɛɛ ka wasabulon mɔgɔw wele ka da ko n'a caya kan u ka n'u kumakan u ka n'u ka kalafili u ka na vote kɛ sariya sɛbɛn minnu jamana mɔgɔw b'a la ka jamana latagama mais waati o waati n'i ye session extraordinaire convoqué session extraordinaire bɛ convoqué ni ordre du jour de a bɛ fɔ an ye aw wasadenw an y'aw wele aw ka na aw ka examiner nin projet de texte kan nin kan o de to tuma o tuma n'i y'a mɛn ko session extraordinaire convoquera i bɛ ordre du jour y'a la i bɛ la liste des textes qui sont soumis au CNT i b'o nɔrɔliya donc o de y'a to kunun mɔgɔw ye police territoriale y'a kɔnɔ mɔgɔ caman y'a kɛ kuma ye ka da kan u ye an b'a fɔ ma ko raccourci parce que waati nin kɔnɔ a yɛrɛ ko minnu y'u bolo nɔ kɛ bɛnkan sɛbɛn n'an ka jamana kɔnɔ marifatigi minnu y'u bolo nɔ kɛ bɛnkan sɛbɛn n'an ka jamana kɔnɔ olu tun bɛ Italie donc k'a fɔ k'olu bɛ Italie dɔrɔn ko e ye police territoriale ye fɛn kɔnɔ e b'u fɛla ta k'o fara ɲɔgɔn kan i bɛ gɛlɛya don baara la ka da ka police territoriale et puis i bɛ ka tile ala ka hinɛ la ko poursuiviba de don tiɲɛ don ni poursuiviba bɛ conseil secrétaire général du gouvernement na diyagoya don k'a bila ka na wasabulon na i ye police territoriale sɛbɛn min a b'anw mara depuis ni a ka ca ni san 1 bi a bɛ conseil national de transition na nka depuis san 1 conseil national de transition y'a jira k'a fɔ ko gɛlɛya dɔw b'a kɔnɔ o kama a tɛ se k'a voter o de y'a to session bɛɛ mana datugu k'a sɔrɔ a ma se ka texte ma se ka voter o texte bɛ renvoyer n'i ye texte renvoyer session mana dayɛlɛ kura ye komi e y'a renvoyer de a bɛ segin ka na tuguni mais segin ka na kɔrɔ tɛ ko a kala bɛ na ta d'accord n'i ye session extraordinaire fɛn fɛn na CNT i bɛ police territoriale y'a bɛɛ kɔrɔ a bɛ na n'a ma se ka voter a bɛ renvoyer donc hali a nali mun filɛ nin ni session extraordinaire ni a commission administration territoriale mun bilalen don ka examiner kan n'olu y'a jira k'a fɔ ko hali ni sen fana k'a tɛ se ka voter a tɛna voter a bɛ renvoyer tuguni donc ani ka da o ta ka Nusar ka déclaration ta ka na nɔrɔ ɲɔgɔn na i n'a fɔ n'o ka sɔrɔ o kɛra bi de k'a sɔrɔ police territoriale nana tiɲɛ fɔlɔ min na de i bɛ Nusar ye a bɛ nin déclaration kɛ donc c'est pas une déclaration d'aujourd'hui c'est une déclaration qui date de très loin donc on a ɲɔgɔnna caman o b'a to an bɛ jamana min kɔnɔ bi an kana laɲini tuma bɛɛ k'a fɔ ko k'an sɔrɔ ko min bɛ kɛ an ma kɔlɔlɔ ye donc hali bi laɲini tɛ dɔwɛrɛ si jamana in bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ cogo min na o laɲiniw de bɛ ka fɛɛrɛ bɛ kɛ donc foyi ma kɛ bi mun tɛ sariya kɔnɔna na mɔgɔw kana fɛnw lajɛ k'a da ɲɔgɔn na hali n'i y'a da ɲɔgɔn na a ka kan i n'a fɔ i bɛ k'a kɛ cogo min na nin minnu b'a ko kɔnɔ don o don aw ka s'u ma aw k'u ɲininka kunnafoni min b'u o b'a lase jama ma donc il faut beaucoup communiquer pour que ka maliyɛn caman bɔ fili la ani k'a fɔ ko u bɛna charte modifier aw ma mun bɛ modification min bɛ ka kɛ e m'o kɔnɔna dɔ fɔlɔ k'a dabɔ nin ka kɛ tan nin ka kɛ tan alors que texte dɔw bɛ yen n'i y'a kalan a b'a kɔnɔ a sɛbɛnnen don k'a diya basi
donc fɛn mun jɛlen don passe i kana fɔ k'i bɛ na fiman k'a la donc an ka ɲɔgɔn lamɛn an ka ɲɔgɔn ɲininka an ka ɲɔgɔn lafaamu a b'a to an bɛ bɛn kelen ma an tɛ fili caman kɛ baara kɔnɔna na an bɛ se ka mun fɔ fɔlɔ o ye nin ye. D'accord n'i ka kuma faamuya a bɛ n'a fɔ i bɔra k'i da don minnu na sisan jamana ɲɛmaaw de y'a laɲini ko CNT maaw k'aw ka sigi nin ko ninnu kunna k'a sariya ninnu k'u lajɛ mais pour le moment da ma don a kɔnɔkow la pour le moment foyi ma voté fɔlɔ mais an dun y'a ye i b'a fɔ comme si réseau yɛrɛ taara an bɛna essayer ka an ka maa welelen ta mais en attendant an b'a fɔ an lajɛbagaw ɲɛna u ka video in u ka partager kosɛbɛ a ye video in partager ka d'a kan ani maa min bɛ ɲɔgɔn fɛ ale ye maaba ye Mali yɛrɛ kɔnɔna la donc Sulemani n ko sisan i bɔra k'i da don minnu na sisan an ka jamana ɲɛmɔgɔw de y'a laɲini ko ka kuma kɛ nin ko ninnu kan kuma yɛrɛ ma k'u kan fɔlɔ ko aw k'aw statier u kan parce que an ɲɛ b'o de sɛbɛnnen na ko k'aw statier a kan c'est à dire ka nin fɛn ninnu lajɛ CNT maaw de b'u sigi sisan k'a lajɛ mais foyi ma voté fɔlɔ foyi ma voté d'accord parce que an welela kunun dɔrɔn n'an welela kunun ni bi kɔni cɛ i b'a fɔ ko an tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ k'an bɛ kuma i b'a ye o de kɔnɔ k'ale video mun kɛra a dabɔra ka mɔgɔw lafili Musa ka video bɛ circuler a dabɔra ka mɔgɔw lafili a fɔra kunun ko conseil national de transition convoquera session extraordinaire la kunun de bɛɛ b'a kalama k'an bɛ hali yɔrɔ min na komi sisan an ka conseil national de transition président ani an ka conseil national kɔnɔ mɔgɔ caman taara Laginɛ olu ka session inaugurale ye bi donc ka sɔrɔ o bɛ kɔni yen nɔ i b'a dɔn an kɔni tɛna fara ɲɔgɔn kan bi kɔni k'o to donc fɛn dɔw don an kana kisi an yɛrɛ ma an kana kisi an ka jamana ma gɛlɛya kan sɔrɔ donc nin bɛɛ ye hali bi an ka to ɲɔgɔn kɔ an ka ɲɔgɔn bolo minɛ an ka ɲɔgɔn sen kɔnɔ bɛ sa a bɛ fɔ cogo min na an ka ɲɔgɔn bolo minɛ ka ɲɔgɔn sen bila awɔ exactement parce que maliyɛn caman y'an wele Mali kɔnɔ ani Mali kɛnɛma ko fo an ka essayer ka i sɔrɔ ka se k'i ɲininka police territoriale ko in na k'u ma foyi faamuya a la donc franchement i ka explication je pense que maliyɛnw ye caman faamuya a la donc n ka faamuya fɛnɛ la n b'a dɔn fɛn fɛn bɛ taa Mali contre la o sariya o tɛna ta CNT yɛrɛ fɛnɛ kɔnɔna la o jɛlen don maliyɛn bɛɛ ma parce que an bɛ segin a kan police territoriale ni sariyakisɛ don sariyakisɛ ma ta anw ka waati la sariyakisɛ in ça date du régime qui est tombé donc ça date de 2020 tiɲɛ don i bɛ police territoriale an ka bɛnkan sɛbɛn accord pour la paix a b'o de fɔ mais an ka code des collectivités territoriales bɛ police municipale de fɔ a tɛ police territoriale fɔ n'i ye police territoriale ko kuma fɔ jamana kɔnɔ jamana min waati dɔ la i b'a ye k'a fɔ farafarali donna jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ ko jamana den dɔw ko k'olu b'u ka yɛlɛma hɔrɔnya ta donc n'i ye territoriale ko kuma fɔ yɔrɔ dɔ a b'a to mɔgɔ bɛ siran donc o n'a ɲɔgɔnna caman a yɛrɛla k'a fɔ banti kama n'i taara diɲɛ dugu caman na i bɛ police municipale bɛ yen a bɛ Côte d'Ivoire a bɛ Burkina a bɛ yɔrɔ bɛɛ a bɛ Sénégal nka o tɔgɔ tɛ police territoriale o tɔgɔ de police municipale donc an k'a sigi an k'a lajɛ ni a kan ka kɛ cogo min na a bɛ fɔ mɔgɔw b'a fɔ mɔgɔ police de grande Paris a kan ka kɛ cogo min na donc an b'a latilen sariya kɔnɔna na mais k'a to police territoriale minɛn kɔnɔ gɛlɛya minnu b'a la k'a tɛmɛ CNT y'o fɔ k'a caya o de y'a to police territoriale nana siɲɛ 3 a ma voté siɲɛ 3 a ma voté a bɛ na a bɛ commission administration totale min bolo o b'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya b'a kɔnɔ donc a bɛ renvoyer comme sigi y'a fɔ cogo min ni sariya min ma voté o sariya kisɛ o bɛ renvoyer de donc n'a renvoyé ni session bɛ yen tuguni a bɛ na tuguni hali n'a renvoyera ni fɛn ni administration territoriale ni commission administration territoriale ko k'a tɛ se k'a latɛmɛ mais hali n'a renvoyé i b'a ye avril la tuguni i b'a tila k'a nalen tuguni parce que tant que a renvoyé don a kɔrɔ k'a b'an bara anw de ma kalan anw de ma voté donc a bɛ yen toujours donc o de n'a ɲɔgɔnna don gɛlɛya min b'a kɔnɔ n'olu bɛɛ ɲɛdɔnna gouvernement bɛ se k'a retirer en ce moment k'o gɛlɛyaw corriger d'autant plus que an bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko accord yɛrɛ y'a prévoir en son sein que il peut faire l'objet de modifications accord yɛrɛ bɛ se ka réviser mais minnu tigɛ nɔ bɛ accord la n'olu bɛnn'a kan a b'o de cɛya donc mun b'a yira n'u bɛnn'a kan bi ko sini sɔgɔma ko accord tɛ modifié o de y'a to a fɔra ko mise en œuvre intelligente de l'accord donc fɛn minnu b'a kɔnɔ n'a bɛ se ka waleya an bɛ bɛn a kan an b'a waleya ni fɛn minnu ka kan ni gɛlɛya b'a waleyali la an b'an sigi
k'o fana kuma fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ se ka a lawaleya cogo min na an bɛ bɛn a la ni mun man ɲi an b'o bɔ a la n'a bɛ se ka tile an bɛ jɛ k'a kɛ donc je crois que maliyɛn bɛɛ y'o mɛn mise en œuvre intelligente de l'accord mɛn o b'a yira k'a fɔ ko la mise en œuvre intégrale mun laɲininen don a tɛ se ka kɛ donc kuma ninnu tɛlen don nka ni fɛn mun jɛlen don n'i k'i b'a fini i bɛna mɔgɔw bila fili kɔnɔ donc ko in bɛɛ filɛ gɛlɛya foyi t'a kɔnɔ laɲini foyi t'a kɔnɔ duguduguni ka biribiri foyi t'a kɔnɔ a bɛ fɔ min ma ko calcul foyi tɛ nin kɔnɔ a jɛlen don wa an bɛ bɛɛ ka bila la maa min fɛn fɛn bɛ yen n'i b'a fɛ k'a ɲɛdɔn maliden ye bɛɛ ye maliden bɛɛ ni tiɲɛ ka kan maliden bɛɛ ni kunnafoni ka kan n'i y'a ɲininka su ni tile an b'a jaabi an bɛ mun don a la an b'a ɲɛfɔ pour que ka bɛɛ bɔ fili la pour que an ka hali bi an ka jɛ k'an tigɛ ɲɔgɔn ma an ka jɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ an ka bɔ a kɔnɔ. Ni Ala sɔnna. D'accord, kuma kuncɛ kuma la Sulemani Den i bɛ se ka mun fɔ maliyɛndenw ɲɛna? Oui, kuma kuncɛ kuma na bon on sait la situation dans laquelle nous sommes. O situation fana kɔnɔna na an y'a ɲɛfɔ k'a jɛya o ye sanction minnu b'an kan CEDEAO ka yɔrɔ la an y'o jɛya bɛɛ ma k'a fɔ c'est pas un bras de fer mais sariya de bɛ CEDEAO fana kɔnɔ et o sariya ninnu an y'a ɲɛfɔ k'a jɛya il y a le protocole additionnel sur la bonne gouvernance et il y a l'acte additionnel pour les régimes de sanctions. Le protocole additionnel pour la bonne gouvernance sanction minnu y'anw frappé n'a bɛ relevé o protocole au-delà i b'a ye k'a fɔ sanction b'a kɔnɔ protocole ma sanction minnu fɔ o de to mɔgɔ caman b'a fɔ ko sanction minnu bin an kan an n'a bin kan parce que acte additionnel min fana bɛ yen n'o bɛ régime de sanctions pour les obligations fɔ f'a ka dɔn obligation ye mun ye donc o n'a ɲɔgɔnna nin kɔnɔna na il y a mille choses que an b'a faamu k'a fɔ ko a ma tɛmɛ a tɛmɛcogo fɛ an y'o de dénoncer mun ye sanction nin fana i b'a ye k'a fɔ ni fɛn kɛrɛla fɛn mun ma bɛn ma i bɛ wuli la meilleure des choses i bɛ taa devant la justice mais an bɛ CEDEAO ka sanction fɔlɔ la mun fɔlɔ bin anw kan o ye k'a fɔ ko Mali tɛ se k'i dama kasi CEDEAO sariya so la donc n'a fɔra ko le Mali tɛ se k'i dama kasi CEDEAO sariya sow kɔnɔ donc i b'a ye k'a fɔ ko c'est pas facile et c'est pas évident k'a fɔ ko anw bɛ wuli ka taa CEDEAO sariya sow kɔnɔ k'an bɛ taa an dama kasi parce que a fɔra k'an tɛ se k'an dama kasi o ye kelen ye UEMOA mun yɛrɛ fana ye sanction ta an kama UEMOA yɛrɛ fana y'a fɔ ko ale bɛ CEDEAO ka sanction endossé endossement kɔrɔ ko CEDEAO ye ɲangi minnu mun d'an kan ale y'o ɲangi k'a yɛrɛ ta ye donc o b'a yira fana k'a fɔ ko an tɛ se ka taa hali UEMOA yɛrɛ sariya so kɔnɔ k'an bɛ taa an dama kasi mais a kɛla ka ja an ka taa UEMOA sariya so kɔnɔ k'an k'an dama kasi maa minnu bɛ ni bɛɛ b'i jigi da kan par exemple an b'a fɔ sa ko Daniel Tisoke jamanaden don ale de bɛ UEMOA sariya so kunna mais n'i ye sariya so kunna n'i yɛrɛ ka jamana affaire nana don min na i tɛ se ka siéger o la bɛɛ b'o dɔn sariya kɔnɔna na a bɛ fɔ automatiquement k'i bɛ a ka ca Ala fɛ a bɛ récuser e ye kiiri sariyatigi ye e kan ka kiiri tigɛ kiiri tigɛ bɛ yɛrɛ kun kan donc sariya b'a fɔ k'e man kan tɛ ka yɛlɛ o kiiri tigɛ la donc mais Ala ka kɛ yɛrɛ sa k'a sera ka kɛ délai de procédure nin yɔrɔ ninnu na a bɛ kalo ni kalo de kɛ wa n'a fana sera ka kɛ yɛrɛ ko procès yɛrɛ kɛra a tɛ se ka exécuter ni conférence de président fana tɛ donc i b'a ye o de la k'a fɔ ko CEDEAO ka sariya so ye kiiri caman tigɛ a ma se ka lawaleya parce que l'exécution dépend de la conférence de président o bɛɛ la n'i y'o ta k'a da ɲɔgɔn na mɔgɔ b'a kan ka taa cour des droits de l'homme na jamanaw y'a ratifié mais CEDEAO m'a ratifié ni CEDEAO m'a ratifié anw tɛ se ka CEDEAO ka ɲankili ta k'an bɛ taa n'a ye cour des droits de l'homme na k'an bɛ taa a kɛlɛ kɛ yen donc i b'a ye k'a fɔ n'a fɔra k'an ka taa sariya sira fɛ a ma nɔgɔn Mali ma k'a bɛ taa sariya sira fɛ ko ka nin baara in kɛ donc o bɛɛ bɛ mun na mun bɛɛ b'an bɛɛ ka laɲini na o de ye hali an ka sigi an ka bɛn an ka kuma minnu bɛ an bɛ kulu minnu kɔnɔ u k'an ka gɛlɛya dɔn u k'an lamɛn u k'a dɔn an bɛ mun laɲini min kɛ u k'a faamu pour que an ka jɛ an ka fɛɛrɛ sigi a la sinon n'i ye ɲankili kɛ ka Mali bogo an ni minnu bɛ ɲɔgɔn na olu ɲankili tɛ o groupe armé si ka compte gelelen tɛ mais n'i ye jamana ka compte gelé i ye jamana ta k'a jamana fɛgɛya k'a di a kɛlɛbagaw ma donc o de nana ni gɛlɛyaw ye fo ka na se Faransi ka ambassadeur gɛnɛ ma i tɛ se ka kumakan min bɔra Faransi marabagaw da ka se anw ma i ye kumakan ninnu lamɛn i b'a ye k'a fɔ an bɛ sariya dɔrɔn de kɔnɔ n'a kɛra c'est la l'ordre normal mɔgɔ o mɔgɔ ye droit international kɛ o b'a ɲɛfɔ
mais k'a fɔ ko réciprocité ko France kan ambassadeur kɛ mɔgɔ ma kuma min fɔ an ka ambassadeur laban min ye France kɛ o ye Tumani Jime Jalo de kabi excellent Tumani Jime Jalo bɔra France don min na fo bi France ma sɔn Mali ambassadeur ka taa bara mais ni bɛ réciprocité kɛ depuis o waati la Mali tun bɛ se k'a fɔ ko France ambassadeur ka taa mais a ma kɛ o donc mɔgɔw k'a faamu ko nin si tɛ surenchère ye France yɛrɛ marabaa dɔw tun t'a kalama ko ambassadeur tɛ Mali bolo i bɛ jamana min kɔnɔ k'i b'a dɛmɛ i bɛ jamana min kɔnɔ k'i nana ka cɛkɔrɔba don o jamana ka ambassadeur yɛrɛ tɛ e bara e ma sɔn ka ambassadeur ka nin e bara san 2 bi gɛlɛyara donc fɛn dɔw don hali bi a tɛ kɛ ni dusu ye a bɛ kɛ ni hakili de ye mɔgɔw ka hali bi a ɲini ka kibaruya jɔnjɔnw ɲini ka kibaruya jɔnjɔnw sɔrɔ an bɛ waati min kɔnɔ a waati ka gɛlɛn an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka bɔ nin kɔnɔ mais an yɛrɛ ka ɲɔgɔn sama in dabila an ka kɛ kelen ye parce que a bɛ fɔ cogo min na ko ni koko pɛrɛnna ko basa bɛ don a fɛ n'an yɛrɛ malidenw de ɲɔgɔn bila o de b'a to hali bi ne dalen b'a la o ye ne kelen hakilina o tɛ n bɛ jɔyɔrɔ min na dɛ ne yɛrɛ kelen kelen ta hakilina de y'o de ye n'i y'a ye hali bi ɲangili sugu dɔ kɛlen don k'anw sɛgɛrɛ o kɔrɔ o y'a yira de k'a fɔ an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ yan bɛn ba t'an cɛ hali bi ne bɛ kuma o yɔrɔ de kan ka bɛn ɲini an ni ɲɔgɔn cɛ ka kelenya ɲini an ni ɲɔgɔn cɛ ka kuma ɲɔgɔnya ɲini an ni ɲɔgɔn cɛ a ka diya a b'a to an bɛɛ bɛ kumakan kelen fɔ bɛɛ bɛ jɛ ka kumakan kelen mɛn voilà ne bɛ se k'o de fɔ hali bi ala ka jamana kolo suma hali bi ala k'an kisi bi ni mun bɛ ka sin jamana ma ala kana jamana in bin yarabi an bɛ ka wuli cogo min na ala k'a kɛ wuli kun kelen ye nin ka kan bɔlen ye kɛnɛya kɔnɔ ala ka dugawu minɛ merci beaucoup Sulemani Den an b'i fo yan ka Katika bɛɛ lajɛlen fo merci an bɛ CNT yɛrɛ président fo ni o y'an kɔrɔkɛ Malick Diaw nin wagati in na n'a ka délégation olu fana bɛ Guinée Mali a kɛra misali ye bi Mali yɛrɛ bɛ ka leçon de di fɛnɛ sisan an ka CNT ko in de kɛra sangawuli fɛnɛ bon hali Tchadi an ye leçon d'olu ma o ye CNT sigi an ye leçon di Guinée ma olu fɛnɛ ye CNT sigi CNT yɛrɛ président min ye bon fɛn min ye Burkina fɛnɛ olu yɛrɛ fɛnɛ bɛ ka leçon ta an bolo sisan CNT yɛrɛ fɛnɛ sigicogo la an b'a fɔ halisa ala ka jamana in ala ka se ala ka jamana in ala ka se ala ka jugu ala k'u malo donc ni de kun ye information yɛrɛ kumababaw ye an b'a ɲini aw fɛ a ka video in a ka partager kosɛbɛ pour que maaw bɛ se ka information yɛrɛ sɔrɔ nin ye Sulemani Den ye ale bɛ CNT kɔnɔ sariya fɛn fɛn bɛ ta CNT fɛ sariya fɛn bɛ ta jamana fɛ n'a bɛ passer CNT kɔnɔ sariya ninnu bɛ tɛmɛ olu de ka bolo kan commission min sigilen bɛ ale de b'o commission ɲɛma donc a yɛrɛ bɔra sisan ka ko in ɲɛfɔ maa caman y'an wele fɛn min ye police territoriale ko in ye k'a fɔ ɲɛnɛ ko a loi a ma ta c'est à dire i bɛ kɛ ka wagati a tun bɛ accord kɔnɔna la donc a bɛ to ka na donc a nana transition in fɛnɛ kɔnɔna la police territoriale nana mais tant que olu ma a loi ta ka voter k'a fɔ ko oui a tɛ se ka appliquer donc a bɛ taa CNT la a tɛ ka taa CNT la dɔwɛrɛ la olu bɛ taa lajɛ de k'a lajɛ k'a kɔnɔkow lajɛ donc nin y'a tagako sabanan ye olu a delila ka renvoyer fo siɲɛ 3 k'a renvoyer ti dɔwɛrɛ ye a taara olu ko ko fɛn minnu bɛ a kɔnɔna la a fɛn ninnu ani an ka sariyaw ti taa donc k'a lasegin a kɔ donc o de renvoyer a bɔra k'o de ɲɛfɔ sisan a renvoyer la fo siɲɛ 3 donc a tagali ze in na a bɛ ka taa de fɛnɛ n'a taara a bɛ lajɛ tuguni a kɔnɔ ko modification bɛ don la ou n'a ko bɛ kɛ cogoya min na olu de ye sariyatigiw ye mais an kɔni bɛ mun dɔn jamana bɛ niveau min na sisan Assimi bɛ niveau min na sisan Choguel bɛ niveau min na sisan CNT président bɛ niveau min na sisan an ka ministre de la défense fo ka taa se secrétaire ɲɛmɔgɔw ma les 5 colonels an b'a dɔn ninnu tɛna u b'a fɔ cogo di ko sɛba tɛ fɛn jugu yɛgɛyɛgɛ ka k'a den kɔrɔ an b'o dɔn ninnu tɛna sɔn ka sariya ta sariya min bɛ Mali feere ninnu tɛna sɔn ka sariya ta sariya min bɛ Mali k'a dufa bɛɛ ko faamuya an ta ti dɔwɛrɛ an ta o ye jamana ko de bɛɛ lajɛlen ko faamuya Assimi ninnu nali de ye accord de défense tun bɛ Mali ni Faransi cɛ k'a réviser fɛn fɛn tun bɛ Mali ni Faransi cɛ fɔlɔ n'a tun ma ɲi fɛn fɛn tun bɛ Mali ni jamana wɛrɛ cɛ n'a tun ma ɲi ninnu nali olu de bɛ ka a bɛɛ lajɛlen baara a bɛ se ka kɛ a bɛ ɲɛ cogoya min na sisan ni mɔgɔw bɛ ka wuli k'u pan k'a fɔ ko i b'a fɔ loi dɔ tara Assimi b'a ta cogo jumɛn na Assimi bɛ loi ta cogo di Assimi bɛ se ka police territoriale kɛ cogo jumɛn na Assimi b'a yɛrɛ kalama Assimi bɛ nɔri in na a bɛ nɔri in dɔn Assimi ye kɛlɛ kɛ a ye marifa ta maa min bɛ CNT yɛrɛ fɛnɛ kunna o ye kɛlɛ kɛ nord la a b'a dɔn kɛlɛ ye mun ye a b'a dɔn police territoriale ye mun ye donc mɔgɔw kunfinw tɛ u t'u kun fɛ quoi donc mɔgɔw k'a faamuya
donc an ye Sulemani Debole ale bɔra san ka explication d'a ma donc je pense que bɛɛ lajɛlen y'a faamuya halisa an y'o de fɔ an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo an b'a ɲini aw fɛ halisa a ka video in a ka partager an b'a fɔ ko Ala ye aw tulo garisɛgɛ ani aw ɲɛ garisɛgɛ kɛ nin su in na Ala ka jamana in Ala k'a se Ala ka jamana in Ala k'a se Ala ka Mali dɛmɛ Ala ka Mali kunkɔrɔta hakɛto b'a kan wa salam. Asura.